Sheriff la télé la jaba an ka foli boy comme a b'a dɔn k'a fɔ nin jɛmukan in kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye adamadenw ka se ka lakana bolimafɛn boli a kɛra i b'a kɔnɔ o i b'a sanfɛ o senamatigi bɛɛ ka se ka lakana o la Mali kɔnɔ baarakɛyɔrɔ mun sigilen don lakana yɛrɛ kan n'a fɔ a ma ANASER o directeur u ye atelier dɔ boloda donc directeur yɛrɛ b'an bolo a bɛna i da don atelier in kɔnɔ kuma la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna atelier in kun ye mun ye ani nafa minnu b'a la ka se bolimafɛntigiw ma Siraba kibaruyaw. Sheriff la télé lajɛbaga ni a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ min kan nin ye bi nin ye kɛnɛba de ye parce que mɔgɔ n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ i k'a kɛ cadre dɔ kɔnɔna la min ye sariya ye o de bɛ baara kɛli nɔgɔya Siraba ka kasara ko bɛ bolo min kan bi aw yɛrɛ y'a jateminɛ a ko kɛlen don kɔnɔganko ye o de kosɔn an ka ɲɛmɔgɔ n'o y'an ka ministre ɲɛmɔgɔ ye n'o ye ministre des transports ye a ye an bilasira ni hakilinaw ye ani ka ladilikan di an ma an bɛ se ka baara ninnu kɛ cogo min pour que mɔgɔninfin minnu bɛ sira sanfɛ u bɛ se ka kisi cogo min o de hakili ɲuman ministre ka o hakili ɲuman ye an to an bila an ka taa ɲɔgɔn dalajɛ ka gafe dɔ labɛnni daminɛ bon gafe labɛnni a bɛ kɛra ni Banque mondiale n'an b'a fɔ o ma diɲɛ bɛɛ ka jɛkulu minnu bɛ yen nɔ mun ɲɛsin don wariko ma n'an b'a fɔ o ma ko Banque mondiale olu baarakɛlaw ye an dɛmɛ pour que an bɛ se ka nin gafe in labɛn cogo min gafe in tɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko stratégie nationale de sécurité routière ko ka dabaliw tigɛ dabaliw minnu bɛ se k'a to Siraba ka kasara ko bɛ se ka nɔgɔya gafe in yɛrɛ tɔgɔ y'o de ye ayiwa gafe in a bɛ a tali kɛ san 2018 san wɛrɛ ka taa san 2018 la ka taa bila san 2027 la donc gafe in ye a bɛ san 10 ko de fɔ baara minnu ni wale minnu kan ka boloda san 10 kɔnɔna na gafe in bɛ o de ɲɛfɔ bon n'i ye gafe in yɛrɛ ta k'a lajɛ gafe in ma kɛ ko ministère des transports mɔgɔw y'u sigi ka gafe in dilan ou bien ko ANASER y'i sigi ka gafe in dilan gafe in dilanna ni Mali kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni a ka baara dɔ bɛ Siraba ka kasara ko kan u bɛɛ welela gafe in dilanni na bɛɛ y'i hakilinata fɔ association b'u la polisiw b'u la gendarmew b'u la assurance mɔgɔw b'a la mɔgɔ sugu o sugu de n'a Siraba ka kasara ko kuma bɛ ka dɔgɔtɔrɔw ni profession tout le monde bɛɛ de sen b'a la pour que gafe in bɛ se ka kɛ bɛɛ sagona gafe ye gafe in bɛ se ka kɛ bɛɛ hakilinata ye parce que gafe in bɛ Siraba ka kasara kunbɛnni ko de ɲɛfɔ Mali kɔnɔ san 10 kɔnɔna natɔ in na donc o tɛ se ka kɛ tant que i ma bɛɛ wele bɛɛ de fana welela bɛɛ hakilinata di gafe in kan donc an ye gafe in labɛn o cogo la ka a ɲɛfɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye an ye mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka gafe dɔ boloda n'an b'a fɔ ko projet donc gafe in boloda la mais pour que gafe in ka se ka kɛ gafe sɛgɛsɛgɛli ye fɔlɔ atelier in de bɛ organiser an b'o atelier de kɛnɛ kan nin bi o atelier in de b'a to n mɛ mɔgɔ fɛn o fɛn na atelier kɛyɔrɔ la bi nin bɛɛ ye experts de ye nin bɛɛ ye spécialistes de ye Siraba ka kasara ko kunnafoni kan donc ninnu bɛɛ de welela sisan u nana an n'u bɛ jɛ ka tile fila baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tile fila in kɔnɔna la gafe kɔnɔ fɛn o fɛn sɛbɛnlen b'a kɔnɔ a bɛɛ bɛ ta k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ kelen kelen k'a yira bɛɛ la nin de fɔra nin de boloda la est-ce que a bɛ bɛn wa a tɛ bɛn wa bɛɛ k'i hakililata bila a kan donc o ye bi baara in b'o de kan tile fila in ni tile fila in banna bɛɛ mana jɛ ka sɔn min ma gafe in kan o de bɛ lasago k'o bila ka taa ɲɛmɔgɔw ma donc atelier in kun ye baara fɔlɔ minnu bolo gafe fɔlɔ minnu bolo da la n'an b'a fɔ o ma gafe projet o projet in de bɛna analyser sisan
k'o kɛ bɛɛ sago ye ka kɛ bɛɛ hakililanta ye bɛɛ ka bɛn a kan fɛn min b'a kɔnɔ bɛɛ de ka bɛn a kan minnu bɛ yan nɔ yɛrɛ y'a ye a participants bɛɛ b'a la mɔgɔ couche professionnelle mɔgɔ bɛɛ b'a la société civile tout bɛɛ de b'a la donc ni bɛɛ bɛnna min kan gafe in kan o gafe in de bɛ labɛn sisan ka di ɲɛmɔgɔw ma bon n'i ye gafe yɛrɛ ta k'a jateminɛ ka kɔnɔna jateminɛ kuma minnu fɔra gafe in kɔnɔna la a kuma bɛ tali kɛ ko bolodalen 5 de kan ko bolodalen 5 ninnu ni o tɛ Anazɛri ka fɛn bolodalen mais o tɛ Mali ka fɛn mais diɲɛ jamana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ de boloda n'an b'a fɔ o ma ko décennie d'action de sécurité routière 2011-2020 kɔrɔ mun ye ko diɲɛ jamana bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ 100 ans de bolodara o 100 ans in b'a ta san 2011 ka taa bila san 2020 bon o 100 ans in kɔnɔna la ko jamana bɛɛ k'i jija ka nɔbɔ sirabaka kasarako la ko bɛɛ ka jija bɛɛ ka ko dɔ kɛ pour que sirabaka kasarako bɛ se ka nɔgɔya 100 ans in kɔnɔna la mais o kuma fɔra Nations Unies mɔgɔ tilala k'a fɔ tuguni ko belebeleba 5 bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko pilier ko fɛn bolo 5 bɛ yen bolofara 5 bɛ yen ko bɛɛ ka jija jamana bɛɛ k'i jija ka baara kɛ o bolofara 5 in kɔnɔna la ni ka résultat di o bolofara 5 in fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye sécurité routière ko yɛrɛ bɛ se ka sigi jamana kɔnɔ cogo min ko jamana bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka baarakɛyɔrɔ boloda u ka jamanaw kɔnɔ baarakɛyɔrɔ minnu ka baara ɲɛsinnen don sirabaka kasara kɛlɛli ma ka walew boloda ka ko kɛ min bɛ se k'a to sirabaka kasara ko bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ vraiment priorité ye cogo min donc ko o ye baara fɔlɔ ye o ye pilier fɔlɔ ye pilier filanan ye mun ye ko jamanaw bɛɛ kɔnɔ ko sirako ko ka sira dilan ka di mɔgɔw ma sira minnu bɛ se ka sira mɔgɔninfin usagers protéger o siraw ye mun ye siraw ka dilan ni fɛnw ye fɛn minnu b'a to sira bɛ se ka mɛn si la sira ka dilan ka panneau turu sira la pour que ka usagers informer donc fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sira ye ni sira bɛ se ka kɛ sira ɲuman ye ko jamana bɛɛ ka o siraw labɛn o siraw dilan u ka jamana kɔnɔna na bolofara an ka gafe an ka Nations Unies mɔgɔw ka fɛn bolofara 3nan o ye mobili ye ko jamana bɛɛ ka jateminɛ kɛ mobili minnu ka ɲi n'u bɛ se ka usagers protéger ko o mobili de bila circulation na mobili minnu bɛ visite technique ni contrôle technique respecté ko o mobili ninnu ko olu bila circulation na mobili fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni o tɛ mobili ɲuman ye ni o mobili de bɛ problème créer n'o de se ka kɛ sababu ye ka kasara lase mɔgɔw ma ko o mobili ko olu bɔ circulation na donc o ye gafe in tako 3nan bolodayɔrɔ ye tako 4nan bolodayɔrɔ o ye an b'a fɔ min ma usagers yɛrɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ circulation na ko mɔgɔ minnu bɛ circulation na ko yali olu bɛ se ka lakana cogo di ko donc ko bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ jamana bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ circulation na mɔgɔ siraba matarafabagaw i kɛra i sen na o i kɛra bolifɛn na o ko i ni bɛ se ka kisi cogo min mun ni mun de kan ka kɛ pour que ka e ni kisi siraba kan donc o bɛ kɛ ni aw yɛrɛ ka apport ye ni o ye média ni communication ye parce que an bɛ kuma mɔgɔw de fɛ an bɛ communication kɛ an bɛ fɛn caman boloda n'an b'a fɔ o ma formation campagne de sensibilisation campagne d'éducation la routière ninnu o caman de bɛ kɛ pour que ka kunnafoni di mɔgɔw ma parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a bɛ ka wale dɔ kɛ sira k'a t'a dɔn bon n'i y'a ɲɛfɔ a ye a b'a dabila donc o tɛ taa ni communication tɛ donc fɛn o fɛn kan ka kɛ pour que ka usagers protéger an b'o de kɛ pour que mɔgɔninfin n'i kana se ka to sira sanfɛ o ye gafe in boloba tayɔrɔ 4nan tayɔrɔ 5nan o ye ko bɔn wale ninnu bɛɛ boloda kun ye pour que accident kana se ka kɛ mais ni accident dun kɛra dun mun de kan ka kɛ donc ni accident kɛra ko fɛɛrɛ ka boloda minnu ye accident sɔrɔ u ni kana se ka to accident na cogo min minnu jogina u ni kana se ka to a la donc o dun pour que u ka se ka kɛ tayɔrɔ 2 b'o la o tayɔrɔ fɔlɔ ye mun ye mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ intervient accident kan n'an b'a fɔ o ma ko service de secours n'o ye protection civile mɔgɔw ye n'o ye ambulance ye ni banabagatɔ mɔgɔ jɔkininw dalen bɛ sira la ka fɛɛrɛ kɛ ka o mɔgɔ jɔkinin ninnu ta k'u lasago cogo la min bɛ se ka to u ni tɛ se ka to accident in na san'u ka se dɔgɔtɔrɔso la donc dɔgɔtɔrɔso fana ni o kan k'u kunbɛn ni banabagatɔ ninnu sera dɔgɔtɔrɔso la ka walew boloda walew bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ ninnu ni kana se ka to accident cogo min pour que u ka se ka sauver donc o ye gestion post accident donc o ye fɛn in ta bolo 5nan ye donc gafe in yɛrɛ kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ an bɛ ka gafe min labɛn sisan gafe in a kɔnɔfɛn bɛɛ bɛ tali kɛ nin fɛn bolo 5 ninnu de kan parce que i ye circulation routière ko ta cogo o cogo
ye circulation routière ko kuma fɔ cogo cogo a tɛ bɔ gafe duuru in kɔnɔ na bolo an filɛ ka pilier duuru min fɔlen ye a bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna na i nana n'a sira o sira ye donc de kosɔn an kɛlen don ka labɛnw bɛɛ de kɛ ka fɛnw proposition ni fɛn o fɛn kɛra an ye fɛn o fɛn sɛbɛn gafe in kɔnɔna la a bɛɛ bɛ tali kɛ nin fɛn bolo duuru ninnu de kan donc o de bɛna fɛsɛfɛsɛ o baara de bɛ sen na nin tile fila in kɔnɔna la n'Ala sɔnna ma ni o baara la bolodara ni tila kɛra gafe ninnu na baara wɛrɛ bɛ yen nɔ tuguni an bɛna ɲɛsin min ma an bɛ fɔ o ma ko plan d'action prioritaire dɔ de bɛ yen nɔ o de kɛra parce que ni gafe la sɛgɛsɛgɛra ka ban bon maintenant gafe kɔni sɛgɛsɛgɛra ka ban a fɔra ko nin de bɛ yen nin de dɔnna bon mun de kan ka kɛ sisan jɔn kan ka mun kɛ waati jumɛn kɔnɔna la pour que accident ko bɛ se ka nɔgɔya donc pour que o ka kɛ an ye proposition dɔ fana kɛ n'o ye plan d'action prioritaire ye plan d'action prioritaire kɔrɔ ye mun ye ko ka baaraw boloda ka waleyaw boloda sisan minnu nɔ bɛ yen sisan n'an b'a fɔ o ma des plans prioritaires à effet immédiat parce que ni nin kɛra sisan i b'a a ko nɔ ye sisan voilà an bɛ k'o de o plan dɔ fana dégagera o bɛ ta san 5 kɔnɔna la comme n'an ye gafe yɛrɛ ta stratégie nationale de sécurité routière nin bɛ san 10 de kuma fɔ 2018-2027 mais plan d'action min prioritaire min dégagera o plan d'action prioritaire in o bɛ tali kɛ san 5 de kɔnɔna la parce que o tɛ se ka san 10 kɔnɔ o san 5 ko de mun ni mun de kan ka kɛ san 5 natɔ in kɔnɔna la pour que accident ko bɛ se ka nɔgɔya a nɔ ka ye sisan donc o de fana o gafe min fana labɛnna an fɛ an bɛna o fana o boloda o kɔni o b'a yira de mɔgɔ kan ka fɛn kɛ min kɛ bɛɛ ta ka fɔ min kan ka min kɛ o ka yira o la a kan ka min kɛ waati min fana ka nɔnɔ o fana waati fana fɔ a ye donc baara bɛ o de kan o gafe fila de bɛna sɛgɛsɛgɛ participants bɛɛ fɛ sisan. ok kelen na ne yɛrɛ fɛn caman mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ ne bɛ fɛ ka mun ɲininkali kɛ la n'o y'a sɔrɔ o fana bɛ se ka kɛ o ye jumɛn aw ko ni accident kɛra sisan mɔgɔ minnu bɛna accident tɔ ninnu ta ko o ka gɛlɛn mais o ye secours de est-ce que aw tɛ se ka mɔgɔ dɔw volontaire ou bien mɔgɔ minnu bɛ ten i n'a fɔ couche dɔ la a bɛ se ka kɛ silamɛ mɔgɔ ou bien chrétien ou bien mɔgɔ dɔw ten u kalan o kɛcogo la parce que wagati dɔ la i bɛ taa sɔrɔ secours bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma na mais n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman b'o ɲɛdɔn ten hali tɛmɛ sen na e bɛ se ka dɛmɛ don accident tɔ ma est-ce que olu bolo dalen don n'i y'a sɛgɛsɛgɛ anw ka baara formation bɛɛ senfɛ an bɛ nin ko de fɔ mɔgɔw ye parce que protection civile n'an b'a fɔ o ma ko sapeur pompier mɔgɔw u bɛ ka baara min kɛ sécurité routière baara de don parce que fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔninfin ni kisi sira sanfɛ u ka baara ɲɛsinnen don o ma donc o ye anw fana ka baara de donc o kɔnɔna la fɛn dɔw de bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko les gestes qui sauvent ni mɔgɔ ye kasara sɔrɔ sira sanfɛ a kan ka lasago cogo min peut-être sani protection civile mɔgɔw ka na il faut que an bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'o vulgariser kosɛbɛ mɔgɔw k'u faamuya donc n'an bɛ formation kɛ école ni fɛnw na an bɛ protection civile yɛrɛ spécialiste wele u ka na olu de b'a ɲɛdɔn olu de bɛ se a kɛcogo la donc an b'u wele u ka na ɲɛ yira mɔgɔw la hali séance de sensibilisation minnu n'an b'a kɛ carré kɔnɔnaw ni fan yɔrɔ bɛɛ la plein air ni fɛnw na an b'u wele u bɛ na u bɛ a ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que a kun tɛ foyi ye fɔ mɔgɔninfinw de bɛ se ka kisi cogo min parce que ni mɔgɔ dɔ joginna a b'a tigi dalen to position dɔ la alors que position bɛ kɛ sababu ye k'a tigi ka kasara tɔ juguya de mais lasagocogo dɔ bɛ yen nɔ peut-être n'an y'a bila o position na a bɛ kɛ sababu ye a tigi bɛ se ka ni bɛ se ka lakana sani spécialiste kana a ta donc o ye fɛnw ye min an ye min jateminɛ ni jama kan k'o dɔn donc an ni protection civile mɔgɔw fana bɛ o ko kɛ n'an bɛ formation kɛ an b'u wele o bɛ na u b'a ɲɛ yira mɔgɔw la u fana b'a kɛ ka sɔrɔ hali ni anw tɛ parce que u ka baara de don donc o ye fɛn ye mɔgɔninfinw kan k'o dɔn mais mɔgɔw yɛrɛ fana bɛ se k'a ɲini k'a dɔn u yɛrɛ ma parce que mɔgɔw kan'u sigi ko protection civile tɛna se ka taa maliyɛn bɛɛ ta kelen k'a fɔ ko ka si fɔ bɛɛ ye mais mɔgɔw yɛrɛ bɛ se k'a dɔn mɔgɔ bɛ ko ɲini ka dɔn yɛrɛ ma dɔn an k'a dɔn ko mɔgɔninfin ni kisili foyi de tɛ mɔgɔninfin ni kisili bɔ n'i bɛ se k'i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ni kisi foyi de t'a bɔ donc ni mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u kɛlen don k'u yɛrɛ réunir association b'a kɛ o mɔgɔ caman bɛ yen nɔ o b'a essayer ka u b'u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ o ma ko association u bɛ sapeur pompier mɔgɔw wele ou bien u bɛ an wele k'an ka taa kunnafoni d'u ma u bɛ taa dege fɛnw ninnu na olu fana bɛ kɛ sababu ye ka ci lase mɔgɔ tɔw ma minnu bɛ carré kɔnɔna ni quartier kɔnɔnaw la donc a kɛkun tɛ foyi ye pour que mɔgɔw ni bɛ se ka kisi cogo ni mɔgɔ bɛɛ y'a ɲɛdɔn a ka ca ala fɛ mɔgɔ dɔ bɛ se ka kasara sɔrɔ yɔrɔ dɔ la bon dɔ bɛ se ka sɔrɔ a kɛrɛfɛ mɔgɔ min bɛ a tigi lasago cogo dɔn a ɲɛdɔn o b'a kɛ pour que ka ni kisi sani mɔgɔ minnu ka baara ye ɲɛsinnen dama n'o ye pompier mɔgɔ sani olu kana nɔfɛ donc nin ye wale an bɛ min ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔ bɛɛ k'a ɲini ka nin geste sobi ninnu bɛɛ k'a ɲini k'a ɲɛdɔn parce que mɔgɔ si t'a dɔn
kasara bɛ na waati min kasara bɛ mɔgɔ jumɛn de sɔrɔ mɔgɔ si t'a dɔn donc bɛɛ k'i hakili to a la bɛɛ k'a ɲini k'o dɔn o bɛ cogo min siraba ka boli fana sariya b'o cogo la mɔgɔ si t'a dɔn accident bɛna don donc i k'i labɛn k'a kɔnɔ labɛnni k'a kɔnɔ ye mun ye siraba bolili sariya a ɲini k'a ɲɛdɔn n'i y'a ɲini k'a ɲɛdɔn i bɛ kɛ sababu ye k'i yɛrɛ ni kisi fɔlɔ ka sɔrɔ ka mɔgɔ wɛrɛ ni kisi donc o bɛ cogo min les gestes qui sauvent la bɛɛ k'a ɲini k'a dɔn pour que don dɔ la i ka se ka mɔgɔ dɔ fana ni kisi. ni an ka kuma kun cɛ ne ye feko kuma fɔ code la route gafew kɔnɔ a yiralen n'o k'a fɔ ni sira kunbɛn na baara fɔlɔfɔlɔ o ye k'a lajɛ ni agent dɔ bɛ ka sira régler n'ale ko i ka tɛmɛ i bɛ tɛmɛ o la i tɛ fɛn lajɛ bilen i tɛ priorité à droite i tɛ panneau lajɛ i tɛ priorité à droite lajɛ maintenant ni agent tɛ yen i bɛ fɛn de lajɛ vertilama nuguji o b'a yira an ka tɛmɛ rouge an ka jɔ maintenant n'o fɛn fana tɛ baara la i bɛ taa sɔrɔ wagati dɔ la a bɛ bila nɛrɛmugulama bɛ mɛnɛ ka sa ni heure dɔw sera hali ni ou bien ni fɛn tiɲɛnen don a bɛ bila o la o la priorité bɛ di kinifɛ mɔgɔw ma ni e sera i b'a lajɛ mɔgɔ min b'i kini fɛ i bɛ priorité d'o ma mais ne y'a ye k'a fɔ an ka fɛn dɔw bɛ yan nɔ Bamakɔ yan i bɛ taa sɔrɔ ni agent tɛ yen fɛn flèche bɛ dɔw la o b'a yira hali ni rouge don e bɛ se ka taa mais dɔw bɛ yen a t'o la parce que a kuma cayara ne yɛrɛ y'a fɔ télé la ka tɛmɛ k'a fɔ ni flèche tɛ yen i kan ka jɔ de i kan ka jɔ de ni agent dɔ ko i bɛ se ka tɛmɛ i bɛ tɛmɛ mais ni flèche bɛ minnu na ni flèche bɔra i bɛ tɛmɛ mais ni flèche tɛ mun na code yɛrɛ kelen don k'a fɔ cogo min n bɛ fɛ i k'a fɛsɛfɛsɛ an ye a bɛ cogo di a kɛlen don a kan ka kɛ cogo di. e kuma yɛrɛ jaabi di o e kuma jaabi di parce que e ye min ɲɛfɔ a kan ka faamuya ten nɔ de a bɛ faamuya ten i y'a fɔ cogo min polisi de ka agent min bɛ circulation na ale bɛ kunnafoni min di aw ma o kunnafoni de ye priorité ka tɛmɛ bɛɛ kan hali n'i ka fɛn bɛ rouge la ni rouge de mɛnɛ n'o mais ni agent signé k'i ka bolo k'i ye k'i ka na ale de ta wala ale ka kuma bɛ bɛɛ sanfɛ n'o bɔra yen nɔ fɛn de bɛ na hali ni panneau jɔlen bɛ yan fɛ panneau ko ko i ka taa mais ni fɛn la ni rouge bɔlen don a kɔrɔ k'i jɔ k'i kana taa bon ni nin bɛɛ tɛ yɔrɔ min nin si tɛ sɔrɔ yɔrɔ min maintenant i ye priorité ko kuma min fɔ o de bɛ na waati o don o bɛ kɛ ni hakilisigi de a bɛ kɛ ni ɲɔgɔn bonya de ye circulation na parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u t'a faamuya ko sira in ye bɛɛ diɲɛ ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u t'a faamuya ko an kan ka an muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ circulation na ni mɔgɔw bɛ nin waleya damadɔ ninnu kɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na circulation na ni mɔgɔ b'o waleya kɛ i b'a ye accident tɛ caya o mais ni nin ka i nana i yɛrɛ sɔrɔ nin ka modèle la n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o cogo la a bɛ priorité di ɲɔgɔn ma nɔgɔya la mankan tɛ foyi tɛ mun de bɛ nin lase mɔgɔ ma kosɛbɛ kɔrɔtɔ kojugu e kɔrɔtɔlen don e t'a fɛ ka a kun bila nin fana kɔrɔtɔlen don o t'a fɛ ka kun bila nin fana kɔrɔtɔlen don o t'a fɛ ka kun bila bɛɛ de kɔrɔtɔlen don o de bɛ na ni circulation gɛlɛya yɛrɛ n'i y'a ye embouteillage dɔw bɛ créer i bɛ taa circulation na waati la ka taa embouteillage dɔw sɔrɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ polisi tɛ yen nɔ fɛn tɛ yen nɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ parce que nin kɔrɔtɔlen don o t'a fɛ ka taa kun bila o bɛ n'i jɔ hali n'a b'a dɔn ko sira tɛ yen nɔ a bɛ n'i jɔ ka tɔw barrer bon nin fana bɛna ka nin nun k'o la k'i jɔ donc bɛɛ bloqué bɛ to ten nin taayɔrɔ tɛ mɔgɔ si la bon o bɛ mun ya nafa foyi t'o la a bɛɛ ka taa nin bɛ ka perdu donc a ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ tɛ yen nɔ a ka taa e circulation ko faamuya cogo min peut-être ale b'a sɔrɔ ale ma faamuya ten de sinon n'a y'a faamuya a tɛ damatɛmɛ wale kɛ mais ni n'o mɔgɔ sugu bɛ ɲɔgɔn na i b'o tigi to ka taa parce que a ma faamuya o de kosɔn n bɛ segin n ka kuma kan waati bɛɛ mɔgɔw k'u dusu da circulation na mɔgɔw k'u dusu da ɲɔgɔn kɔrɔ ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn kun sira sanfɛ k'a yira ɲɔgɔn na sira in tɛ mɔgɔ kelen si ta ye dugu mana jɛ an bɛɛ bɛ bɔ an ka so kɔnɔ ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la k'i ka labɛnw kɛ ka bɔ ka na sira in sɔrɔ sira la ka na sira in sɔrɔ dugu kɔnɔ ka boli sira in kan k'i mako ɲɛ sira la i mana tila waati min n'i bɛ taa so i bɛ sira in to a nɔ la ka tɛmɛ ka t'i da i ka so kɔnɔ mɔgɔ si ta tɛ donc o kɔrɔ ye mun ye an bɛɛ kan ka ɲɔgɔn kun sira in de sanfɛ e ta tɛ cogo min ne fana ta tɛ ten e ta don cogo min ne fana ta don cogo la donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sira sanfɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na sira sanfɛ n'an hinɛna ɲɔgɔn na ka ko to ɲɔgɔn ta la sira sanfɛ ne b'a dɔn n jo bɛ ko dɔ la mais n b'i to yen ka taa n b'i to yen ka taa parce que peut-être ɲɛ b'a la e kɔrɔtɔlen don kosɛbɛ ka tɛmɛ ne kan ne fana kɔrɔtɔlen don mais e bɛ cogo min ne ko n bɛ ta e fɛ an laban tɛ kisi ɲɔgɔn ma donc n b'i to yen ka taa donc o muɲuni min filɛ nin ye waati kunkurunin ko de don a tɛ tɛmɛ seconde 2 seconde 3 cayalen ba seconde 5 ye a ma se misali la ne b'a fɔ mɔgɔ ye n'i bɔra sisan nɔ i ka mobili ta i ka taa i b'a fɔ k'i bɛ taa yɛlɛ goudron sanfɛ i jɔlen bɛ se ka min kɛ a bɛ minute 5 bɔ mɔgɔ si tɛ jɔ i ka yɛlɛ sira sanfɛ o ye mun ye an b'a fɔ o ma ko manque de courtoisie
mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn ko to ɲɔgɔn tɛ la mɔgɔ tɛ hinɛ ɲɔgɔn na circulation na sinon i ɲɛ bɛ karisa jɔlen na a b'a fɛ ka yɛlɛ sira sanfɛ a bɛ ka sira ɲini aw ye aw minnu bɛ taa ka segin na a tɛ ka se k'a jɔ minute seconde 5 dɔrɔn 5 secondes ça suffit pour que mɔgɔ min jɔlen na ka se ka yɛlɛ sira sanfɛ mais mɔgɔ si tɛ jɔ bon i jɔlen b'o cogo la finalement tellement qu'il bɛ mɛn f'i commencer i bɛ dimi bon ni commencer ka dimi dɔrɔn kasara sababu fɔlɔ y'o fɔlɔ i bɛ dimi min kɛ o dimi de b'a to sisan i bɛna sira forcer i b'a fɔ ko bon comme mɔgɔ si tɛ ka ne faamuya mɔgɔ si tɛ sira di yan ne fana bɛ sira ɲini yɛrɛ sisan nɔ donc i fana bɛ girin i bɛ don circulation na a ka jan mɔgɔ minnu bɛ ka na sa olu kɔni olu jɔ sa o m'u jɔ o ayiwa danger kɔni i bɛ danger de créer sisan voilà donc o ye wale ye wale min mɔgɔw kan k'o dabila n'i ye mɔgɔ dɔ jɔlen a bɛ ka sira ɲini i jɔ a tɛ tɛmɛ seconde 5 tɛ foyi tiɲɛ o tɛ temps foyi tiɲɛ i ka temps na o jɔ i k'a tigi to a ka taa parce que e min bɛ ka i ban k'i jɔ don dɔ la fana i bɛ se ka situation ɲɔgɔn dɔ la don dɔ la i bɛ se ka situation ɲɔgɔn la don dɔ la bon ni mɔgɔ ma sɔn k'i jɔ a don a bɛ digi la donc mɔgɔninfin i b'a dɔn ko fɛn o fɛn tɛ bɛn mɔgɔ i ma kana k'i mɔgɔninfin ɲɔgɔn na donc ni mɔgɔ b'u muɲu circulation kɔrɔ o cogo la ɲɔgɔn kɔrɔ circulation na a ka ca ala fɛ kasara tɛ na n bɛ min fɔ ka da o kan kɔrɔtɔ kojugu circulation na mɔgɔw ka dabila bamananw yɛrɛ b'a fɔ waati bɛɛ ko wulikuma dɔn o ka fisa ni sen ka di ye n'i b'a dɔn i kan ka taa yɔrɔ dɔ la wuli kuma dɔn n'i wuli kuma dɔn a ka ca ala fɛ i bɛ se yɔrɔ la ka sɔrɔ i ma damatɛmɛ wale kɛ mais ni e ma wuli joona e tora fɔ e kan ka taa rendez-vous ma o tɔtɔla 2 minutes ou minute bi ni wulila sisan k'i bɛ a forcer i bɛ teliya mɔgɔ dun bɛ circulation na n'i tɛna pan i kama na ou bien n'i tɛna yɛlɛ mɔgɔw sanfɛ tu es obligé ka i bɛrɛ bɛn mɔgɔw ma bon n'i ko k'i b'a kɛ ni dusu sugu dɔ ye i bɛna kasara créer donc o de kosɔn wale minnu bɛ yen nɔ n'o ye kɔrɔtɔ kojugu ye sira la an b'a ɲini mɔgɔ fɛ k'o dabila parce que an ka jateminɛw la retard de bɛ kɛ kasara caman sababu ye le fait que mɔgɔ b'a fɔ n bɛ retard la o de bɛ kɛ kasara caman sababu ye parce que o bɛ na ni vitesse tali ye parce que u ma sɔn ka wuli o wuli waati la donc o ye fɛnw ye an bɛ min ɲɛfɔ mɔgɔw ye bɛɛ k'i wuli kuma dɔn circulation na o ka fisa ni sen ka di ye an ka ko to ɲɔgɔn dɔ la an ka hinɛ ɲɔgɔn na circulation na o de b'a to an bɛ se ka an yɛrɛ ni kisi ka sababu kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ fana ni kisi. ni an ye nin jateminɛ an yɛrɛ b'a ye k'a fɔ vitesse de ye nin ko in kunbɛn atelier la sisan an y'a ye k'a fɔ spécialiste expert a y'a yira an na k'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ bolila kilomɛtiri 40 na heure kelen kɔnɔ 20% c'est-à-dire ni kɛmɛ sigi la 80 bɛɛ de b'i bolo i ni ka kisi mais ni mɔgɔ min ye 20 dɔrɔn fara o kan ka taa kilomɛtiri 60 la heure kelen kɔnɔ 100% de chance c'est-à-dire kɛmɛ sara la chance foyi de t'i bolo i ni ka bɔ a la donc o b'a yira vitesse de ye nin ko in bɛɛ kun ye an ka taa dɔɔni an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma foyi t'o bɔ n'i y'a ye fɛ ko kuma in fɔ wagati caman ne bɛna yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ flèche nɛrɛmugulama bɛ yen n'i tɛmɛna i bɛ tɛmɛ o la mais yɔrɔ dɔw la i bɛna sɔrɔ flèche tɛ yen n'i y'i jɔ dɔrɔn u bɛ ɲini ko mun ka b'u ka mobili kɔnɔ ka n'i bugɔ ko parce que e bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ déranger ne bolo code y'a yira ne la ne tɛ se ka tɛmɛ fo ni polisi dɔ bɛ yen o ko ne ma ne ka tɛmɛ n'o tɛ ne kan ka jɔ de tuma caman u bɛ mankan ci ne la mais ne kɔni bɛ n jɔ fo ni fɛn kɛra verte n bɛ tɛmɛ parce que o de fɔra ne ɲɛna nin bɛɛ kɛ kun ye an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma an ka taa dɔɔni de ko bɛɛ ka nɔgɔn a ye mun fɔ directeur ye mun fɔ sisan n'i wulila i wuli kuma la i bɛ se ka sɔrɔ i ma presseli ko sira ta parce que presseli in de bɛ na ni vitesse ye kuma jumɛn de b'i bolo kuma laban na ka kuma kuncɛ. bon kuma min bɛ n bolo kuma laban na k'a ɲɛfɔ o ye halisa an bɛ segin an ka minisiri ɲɛmɔgɔ ka an ka ɲɛmɔgɔ n'o y'an ka ministre des transports ale ka welewele ka d'anw ma parce que an bɛ waati min na sɔn an bɛ san laban de la san kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ kabi san bɛ daminɛ fo ka taa fɔ ko fo ka taa se san laban ma an ka minisiri bɛ welewelema kɛ waati bɛɛ télévision na a b'a kɛ presse ni jabaraninw ni journaux ni fɛnw kɔnɔna la pour que ka mɔgɔw tulo lasɔmi siraba ka kasara ko kuma kan pour que k'a fɔ mɔgɔw ye bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la donc o appel à la prudence kelen ne bɛ segin o kan. bi an ka jɛmukan na an ye nin de sɔrɔ hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu.